bisou. The baby men are good. The coming what is mentioned to the making of one. I can't do it. If what is meant. Say, if I go do it, Jonne bacha kana kala don tolela dikulo bala ne ka men mu me yesala karabe ya karakele ne akulo karakele ne aban kebi ebse ayela ni sigarete chukodi ga soro brigete bolu jonne ni ko ebi kulanga ne lada ibi ko kom damne yakla ko nyetila ne bacha ni ya ozia ni boala musokoroba mbe kare wona no patara a che mutara voyage la ga che bana utira ise ki be dori ga ni dono ga ebne donne musomi bi boala ka so alma mo bile la kol no ko mo ne chere jono ko isi botibi iku wala ga barake ga nya ozi ni boala ni jango doro ni Ça va? Sanjime Non, Blanco était quand même. karapu Voilà. bo ada tute mare bene bolo katina basar ma di play be sigida la ko do be sigida ko ita shwa ko tebe kwa iga la jabe kan ada suno macha ipare ga bigi ne ga che ko ore na do akanwa be se ya fam kuma iga la jabe suno ma boala ibara geng sa flat tese mo ko mani ma do anga to menon mena ga che aba ye ga tu na mane ga che bla ba bla a che ta ro ta che re shwe no bani kana mara be siga ku Allô? Fatim, ça va? Tiens, Fatim, tu n'as pas fouillé famille en cours là, tiens. Nous, Johnny a un coup, Johnny a comment faire? Nga ci dole bura ga ni wili sansan ka kuma funa yana wallahi Fatim ebe soa dem se nu tiya aha Misu ya dem sen fu ite bi sega. che Juli jo fara ni fo sasanyana bisu nyana ne taru mo fe fe ni kuma fo bisu nyana bisu tara bon ande ka ko kana ma ko ni non ni man ko tili ala je ne be sorba en funde funde ka tayira man fi so bisu ka ko to ko la bantai Antri, Nse, yana yin jaka suya. awo yana yam jaga soy, amuso de ni. Ara dun fɔlɔ. Apora. A bɔra? Akara chukuri. Komi kun nakun a yɛrɛ de. E ko k'a muso de ye. N'a nana, i bɛ kuma fɛ. Ne Jalo, ne ye nafolotigi min ye, a tɛ kana kinda la dɛ. Ne b'a fɛ ka muso min na don fɛ yen, a bɛ ka t'i seleke n ka musoko la. N'a nana i ka kanga da ye. O de ko ye. Ni kabago. Fatim, ne ko an ka fɛ
Kuma ya kuma fɔ dɔ ɲɛna. Ayi ne ma kuma fɔ mɔgɔ si. E ma fɔ mɔgɔ ɲɛna. Ayi. Ne yɛrɛ ni denw bɛ mankan na mais a kuma ma don ni nu cɛ. Mɔgɔ si t'a kalama. N ko sisan ne ka den de bɔra ka ne lajɔ k'a kuma fɔ ne ɲɛna. I ka fatɔmuso in. Awɔ kɛ bisu kɛ. Ale dun kunkolo man ɲi jɔn y'a fɔ a ye. Ne t'a dɔn. Tiɲɛ ne yɛrɛ dabali banna. Sabu mɔgɔw yɛrɛ kelen ɲaw ko dɔrɔn de b'u bolo. Sinon ne yɛrɛ ma kuma fɔ mɔgɔ si. E ne yɛrɛ dun ka ɲɔgɔn ye. Awɔ e ne bɛ ɲɔgɔn ye yɔrɔ min na mɔgɔ si tɛ k'a yɔrɔ la hali ne bɛ na e fɛ yan sisan ne donna kare kɔnɔna na mɔgɔ si ma ne ye. O ma jɔn de bɔra nin kalama sisan. Ne kɔni ma kuma fɔ mɔgɔ si. Wa ne fɛnɛ kɛlen don k'an janto n yɛrɛ la. Komi a kunkolo man ɲi. A ye muso ye cogo min na ne si ka kɔrɔ n'ale ta ne ka fɛɛrɛ bɛ s'a ta la. An bɛ nin ko in ni nin ko in sera ka dilan a tɔ bɛ ne yɛrɛ bolo. Cɛ denni a bɛ sɔn ko bɛɛ ma dɛ. A taara ne bagabaga sa a ye kuma dɔ fɔ ne ɲɛna ne yɛrɛ siran na walayi. N'a y'i ɲininka kana sɔn a ka jɔ i la a fɔ ko tiɲɛ tɛ. Kana sɔn ka don a ka jeu kɔnɔ cogoya si la n'a y'i ɲininka cogo cogo a fɔ ko tiɲɛ tɛ. Ni ko in kɛra ka ban tuma min a tɔ i b'o to ne yɛrɛ ma. E ko tɛ dɛ. Awɔ. Fatimu e bɛ se k'a ko gérer. Ne b'a gérer. Ne fana si ka kɔrɔ n'ale ta ye. Musoya ye fɛɛrɛ de. Mais e ka denmisɛnninw ka ko bi. Ne b'olu nɛgɛ. Denmisɛnnin ninnu ta problème foyi t'a la. N'a kɛra ka ban u bɛ sɔn ne ta ma. A kɛli de ka gɛlɛn. Mɛ n teliya ka taa kɛ yan'u ka na kɛ. Awɔ o kɔni. Awɔ o kɔni. Ok an b'a kɛ ten. Awɔ k'an bɛn. Denmisɛnninw a ye sabali. Ne mɔgɔ ye sigi kuma dɔ tɔw na ne ka nin sigi kuma. Aw si tɛ denmisɛnnin ye bilen. Ne ko mun kelen de tɛmɛna o n'a ba cɛ fo ka taa ne wele ka na ne sigi nin kɛnɛ in k'a bɛɛ. Bɛnkɛ. Depuis anw fa banna anw bɛ du kɔnɔ n'o bonya tɛ foyi t'anw n'an ba cɛ mais an ba donnen don ko dɔ la sisan bɛnkɛ a ma nɔgɔ dɛ parce que an ka kumasuli bɛ ko in de la ni ne yɛrɛ bɛ taama kare kɔnɔ sisan ne kuma sulilen don ka sababu kɛ i kɔrɔmuso sababu. Bɛnkɛ i ti don an ka tiɲɛ f'i yan Mamadu bɛ k'i yurugu kuma da la mais ne bɛ kuma tiɲɛ fɔ an ba bɛnnen don kamaletigɛ la anw tɛ denmisɛnnin tuguni dɛ. Denmisɛnninw o ko mana kɛ cogo cogo la ba ye kufili masa ye kufili ale de y'aw bɔ aw bonna sugu la ale de sɔnna aw ye bi ye nka ne yɛrɛ bɛ kuma ni kɔrɔmuso bɛ kuma n'aw ba ye.
Ransa, nen de sonu kuma. Ye kuma chama fo. Ransa de sonu ye kuma fo ni. No garache. Atina jani de. Ede de sonu ba. Ede de sonu ye jo wa. Wa ede misali ya de sonu ye. De sonu kuma ki be ko do la sisa. Kabu kuma shu kare. Kabu la malwa du ko no. Ndogo. Ni denmisɛnninw kuma na o diyara n ye mais e ni ne lamɔna ɲɔgɔn ma n'a fɔra e ɲɛna ko ne ye manamanamɔgɔ e bɛ da la ne cɛ ba ni bi cɛ mɔgɔ si ma ne ye manamanako la wa cɛ si tɛ na ne nɔfɛ yan kɔsa in na dɔ de bɔra ne nɔfɛ k'a b'a fɛ k'an furu layidukan bɛ ne ni o ni ɲɔgɔn cɛ denmisɛnninw y'o min ye taa ni ka segin la o de ma se ka bɛn u ma cogo si la u ma se k'a faamu sinon k'a fɔ ko ne bɛ manamanako la e kan ka ne dɔn ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan O jɔn. n'ala sɔnna ma ko min yɛrɛ bɛ yan n bɛna aw yira ɲɔgɔn na Basta. Écoute. Mamadou. Benge. Ante. Nmar. Basilaw. Bashne. Bien. Mamadou. Ne n'aw ba kuma na. Awɔ. I bɛ kuma i dɔgɔkɛ fɛ. Aw bɛ ka ko in gɛlɛya cogo min na, ko in tɛ ten. Aw bamuso, a tɛ kamelentigɛla dɛ Mamadou. A tɛ kamelentigɛla. Ani cɛw bɛ ɲɔgɔn fɛ. Bɛɛ bɛna furu. A tɛ kamelentigɛla, a tɛ ko kunda foyi la. Ne b'aw bamuso dɔn, ne de n'aw bamuso bɔra kɔnɔbara kelen na. N bɔra nugujuru kelen de la. Ne na aw bamuso kurusi jara kelen de. Aw bamuso fura dama ni malangola ko a ma sɔn a ma. Benge. N'i ka kɔrɔfɔ faamu. Mais k'a fɔ an ba b'a fɛ ka don furu wɛrɛ la, k'a fɔ a man d'anw ye, a ka d'anw ye dɛ. Mais an tɛ cɛ in yɛrɛ de fɛ. A mana fɔ cogo cogo k'ale si ma janfa kosɛbɛ. Ale ni nin tɛ se ka view. Mamadou, furu ye latigɛ de. Aw ba fana t'o la maakɔrɔbaba ye dɛ. N'ala ye furu latigɛ ni mɔgɔ o mɔgɔ cɛ, a kɛra denmisɛnnin ye o, a kɛra mɔgɔkɔrɔba ye o, o furu a bɛ kɛ de. Wa a man di minnu ye u k'a diya u yɛrɛ ye, u bɛ sɔn u ka dugawu kɛ furu in na, o de bɛ si d'an ma. Bɛnkɛ. O la a bɛɛ de bɛ lafiya o kɔnɔ. Ne ma deli ka ba i ka kumakan ma. Mais nin kelen kɔni an tɛ cɛ in yɛrɛ de fɛ. An mago tɛ nin na, nin kana sariya den si sigi anw ka du in kɔnɔ. Ne ko mun de bɛ cɛ in na, mun kelen de bɛ cɛ in na, na aw bana cɛ in na o kama. Mɔgɔ ɲɛnama de tɛ. Ne bɛna du kɔnɔ fɔlɔ. Ça va? Somɔgɔw? E bɛ den wele o komi an ka ko in de e bɛ ne fɛ ne yɛrɛ bɛ fɛ ko in ka di e cogo min komi a ka di ne yɛrɛ o bila ka suma dun tere man ɲi ne b'a fɛ i ka a ko teliya furu ka siri an ni ɲɔgɔn cɛ parce que taa ni ka segin minnu bɛ yan ni furu sirila sisan bonya bɛ da ne yɛrɛ la don o don mɔgɔw bɛ taa ni ka segin la tiɲɛ yɛrɛ la n'e sera ka furu siri an ni ɲɔgɔn cɛ sisan a ka dɔn ko mɔgɔ b'i bolo donc dɔ bɛ bɔ nin ko ninnu na a ka kɛ ko teliya o de ka di ne yɛrɛ i ye faamuya.
Antle. Chérie. Ça va? Ça va? Comment tu vas? Yere bigi occupé ali te ni soja ka kumbe mube. Ha? Ali te na shagi fana mne ka tabla mbora baroro la. Ha? Chérie, ni te cogo korere. Ne yɛrɛ nana bɔra baroro la ni te cogo kɔrɔlen bile kun bɛ fo da la a ka shagi minɛ ka don so kɔnɔ. I yɛrɛ man nisɔndiya ne kɔrɔ est-ce que ne bɛna se ka don so kɔnɔ parce que ne tɔɔrɔ min ye mun de b'i la? N tɛ kulonkɛ n bɛ n sɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ la. Cogo di? Bebe n'i y'a mɔgɔ filanan de musokɔrɔba nana ka na kangari da ne k'i b'a nɔfɛ n y'o f'i ɲɛna i ko tiɲɛ tɛ cɛkɔrɔba kɛlɛla ka na i yɛrɛ bɛ sɔn k'a dɔn Jalo. Si n bɛ Jalo dɔn. I b'a muso nɔfɛ a kan ka mun furu Bebe o tuma mun de bɛ ne la n'i bɛ bɔ ka taa kɛnɛmata nɔfɛ ne tulo de man ɲi. E kɔni n'o fɛn t'e la sa foyi t'i la o. ou bien n yɛrɛ man ɲi. Papa ka t'i la. N bolo de kari la. E bɛ ka nin bɛɛ fɔ mun la? Nin bɛɛ de bɛ ne na o ye n tɛ su di ma ka ɲɛ dɛ. O kɔni tulo don sa. E fɛn bɛɛ de dafalen don. E bɛ ka nin bɛɛ fɔ mun na? Ne bɛ bɔ ka taa nin kɛ kun min na tiɲɛ fɔ n ɲɛna. Non bon bi n bɛna vérité yɛrɛ yɛrɛ f'i ye. Tiɲɛ yɛrɛ la muso in ne tun b'a nɔfɛ mais muso in ne tun b'a nɔfɛ n tun bɛ fɛ ka fara i kan k'a k'i dɔgɔmuso ye i y'a faamu mais i ka nin kama je vois qu'il y'a fɔ i tɔɔrɔlen don ko in na sinon i ye Jalo min fɔ n bɛ Jalo dɔn trop Jalo ye terikɛ yɛrɛ i ye n faamu ne n'a yɛrɛ ye mankan caman kɛ muso ko in na mais n bɛna n kan d'i ma désormais o tun ye sɛbɛn furusiri dɔrɔn de kɛ maintenant n bɛna taa monogamie de signer an ni ɲɔgɔn cɛ mairie la i kelen kelen tɛ foyi fara i kan tuguni. Ne ko ten. Ni n kan de d'i ma. Mina don ni shage ye san ka bɔ ji kelen k'i sɔn suma ne bɛ so kɔrɔ n'i ma ji min. Chérie. Ah bébé. Cœur de moi. Nin m'a faamu e b'i yɛrɛ la dimi ko ne ko n bɛna e dɔgɔnin ta ka fara i kan jɛgɛwɔrɔ tigɛrɛ na a bɛ nege bɔ to fo ka ganbura fana nɛnɛ de n nana cɛ ni falen belebeleba jamajan ye muso in yɛrɛ bɛ yɔrɔ min sisan damuba de b'a la ne tɛ nin ne ye min e t'a ko dabila dɛ i bɛ fɛrɛ ka taa ka so de nin ko ne t'a dabila dɛ e y'i ja e furula o tuma minnu ma furu n'u yɛrɛ faga e tɛ nin ko dabila dɛ n'i bɛ min kɛ i b'o kɛ. Ok, d'accord, problème t'a la. Non, bon, je vais bouger ça. Bébé. Ça va? Ça va. Ok. Tu dois être là, ça me fait bouger, quoi. Tu as tellement de là. Non, fais ça là. Il y a pas mal. On a diminué. Parce que nous, on a beau dormir et ta femme. Ne bɛ dimi mun na e yɛrɛ bɔra ka kuma kali min fɔ bɛ ɲɛnama o tɛ tiɲɛ ye i cɛ de don kɛ ma chérie cɛ yɛrɛ yɛrɛ de don i y'a faamu donc n bɛ n boli ko ɲɛnabɔ ka na so tɛ tan ta wa bon a tile yɛrɛ de
Antle. Ça va? Où va? On va rester. Dis-moi. Il y a même autre nom dans la fille. Ah, il doit. Ah, ok. Parce que à tout, bon, pas si t'es comme tu t'es les mains de mon boulot. Ma bonne, il me faut dire, parce que mon yana mano, mon pas la casse, à comment tu bon, déjà, il y a à Banoaké, il en a pas. Bon, on est pour un affaire, il en a. Il y a pour moi. Donc, nous avons comme tu t'es les mains de matin. Même Fatih, Ah, je l'ai pas sauvé. On va mourir. Fatih, il y a un peu de folie. Comme ma copine va faire. Vraiment, on a des scènes. Bon, quand il a dit Fatih, on sauvé. Ah, n'est-ce pas comme flemme. Quand il dit. Ah bon? Ah, mon frère. Là, c'est la gagnante au Bidjanera. Era gura bororo la nduna sokono masiga ta yare ka nkene ga medoro ga balma ke dona na o era lambula ga bokuri ga na nyo wara kontri ala se ga nyo fo déjà na nyo fo ni jara e turo ngo ka be nyana mo inshallah d'accord la be nyana mo pour la ya rep ni mana ah ok non ta ni men no ni ngate so ai no ne era di mani ngate so ni ngate so ya na ni bara merci no te fo ya fo ma ibi ji ya na ya na bora fero be no mi ga boni be ya fo ok ala clair ah merci beaucoup